Filɛbaw an b'aw fo a y'aw dan se aw ka kɛnɛ kan ni o ye mot de la semaine ye dɔgɔkun daɲɛ nin dɔgɔkun in na an bɛna kuma fɛn min kan tubabukan na o de ye paix positif ye bamanankan na bɛn don dakuruɲɛ kelen nka bɛn min don bɛn in bi fɛn caman de lajɛ o k'a sɔrɔ kiiri tilennen don maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ kɛlɛ tɛ yen walima bingani wale tɛ yen o dama tɛ kiiri tilennen don maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka bɔ a la damakɛɲɛ kelen bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o fana bɔra la adamadenya ju sariya minnu bɛ yen nɔ olu ka labato sigida la n'o kɛla bɛ sigi bɛ kɛ sigi ye sigi min bɛ kɛ daamu ye hakilila wɛrɛ bɛ aw la nin mo la wa ni o ye paix positif ye ni awɔ a y'o d'an ma hakililadiyɔrɔ la a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ mot de la semaine wɛrɛ kɛnɛ kan min ye Think Peace ka hakilila ye min bɛ tɛmɛ web tv de la paix fɛ min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ani kelenya o sinsinni ma. Think Peace.